أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته an balima lamɛnnikɛlaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye ni Allahu taala sɔnna ma nin waati in na an bɛna jɛ ka min lamɛn an ka diinɛ dɔnnikɛlaba an'an ka kutubakɛlaba Allahu taala ka hinɛ a la Sheikh Abdul Hamid Kishki Allahu taala ka hinɛ a la a ka kutuba dɔ ayiwa a jɔyɔrɔ kosɔn ani a nafa kosɔn an bɛna o da aw tulo kan nin waati in na k'a bayɛlɛma ka na bamanankan na an b'a ɲini Allahu taala fɛ Allahu taala k'an bɛn sawaba ma an ka jɛ k'a lamɛn nin waati in na Sheikh Abdul Hamid Kishki rahimahullahu rahmatan wasi'a عباس رضي الله عنهما Nin hadisa ye nin lakalila ka bɔ Abdulahi bun Abbas ma Allahu taala ka jɛn ka bɔ u fila bɛɛ lajɛlen ma Abdulahi ani Abbas u fila bɛɛ lajɛlen ye sahaba ye Allahu taala ka jɛn ka bɔ u fila bɛɛ lajɛlen ma أن النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع k'a fɔ alakira nɛɛma ni kisi b'a ma a ka kanbɛda hiji kɔnɔna na أخذ بحلقة باب الكعبة u ko alakira nɛɛma ni kisi b'a ma alikaba da nɛgɛ min b'a la alakira ye o nɛgɛ in minɛ a bolo la sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ثم أقبل بوجهه على الناس فقال o kɔfɛ alakira nɛɛma ni kisi b'a ma a y'a ɲɛsin adamadenw ma n'a ɲɛda ye o la alakira y'i kanto sallallahu alaihi wa alihi wa sallam أيها الناس a ye mɔgɔw إن من أشراط الساعة aw k'a dɔn k'a fɔ ayiwa alikiyama ani diɲɛ wuli o taamasiyɛn dɔ ye إماتة الصلاة ka seli faga ka a ni bɔ a la pewu واتباع الشهوات ani ka tugu ni dungɔw kɔ وتكون أمراء خونة o la ɲɛmɔgɔw olu bɛna kɛ janfanciw ye ووزراء فسقة minisiriw bɛna kɛ fasigiw ye فوثب سلمان الفارسي رضي الله عنه u ko seyidina salman al-farisi a taara basura Alahu taala ka jɛn ka bɔ a ma salman al-farisi a kelen ka nin kuma in mɛn alakira da a taara basura من فظاعة ما يلقي النبي صلى الله عليه وسلم k'a sababuya kɛ alakira bɛ ka kuma min fɔ kuma in girinyana kuma in bonyana k'a fɔ alikiyama jɔli ani diɲɛ laban o taamasiyɛn dɔ ye ka seli bɛ faga de k'a ni bɔ a la k'a tɔ to farikolo jalan ye adamadenw bɛna tugu ni dungɔ de kɔ ɲɛmɔgɔw bɛna kɛ janfanciw ye minisiriw bɛna kɛ fasigiw ye kuma in girinyana kojugu sayidina salman al-farisi radiyallahu anhu a taara basura وثب فقال بأبي أنت وأمي يا رسول الله ee u ko salman al-farisi a taara basura a ko ee alakira n b'i kunmabɔ ni n fa ni n ba ye ee Alahu taala ka ciden إن هذا ليكون ee alakira nin bɛ kɛ قال نعم يا سلمان alakira ko ɔhɔn ya salman nin bɛ kɛ dɛrɛ وعندها يكون المنكر معروفا a ko o kuma de la jugumanw bɛ yɛlɛma ka kɛ ɲumanw ye والمعروف منكرا ɲumanw fana de bɛ yɛlɛma ka kɛ jugumanw ye قال يا رسول الله إن هذا ليكون sayidina salman al-farisi a ko ee alakira nin bɛ kɛ قال نعم يا سلمان alakira ko naam o bɛ kɛ dɛrɛ ya salman وعندها يذوب قلب المؤمن في جوفه a ko o kuma de la mumuni dusukun bɛ yeelen a kɔnɔ كما يذوب الملح في الماء i n'a fɔ kɔgɔ bɛ yeelen ji kɔnɔ cogoya min na مما يرى ولا يستطيع أن يغيره k'a sababuya kɛ a bɛ fɛn min y'a ɲɛ na nka a tɛ se k'a yɛlɛma a bɛ juguman ye fan bɛɛ lajɛlen nka a tɛ se k'a yɛlɛma a dusukun bɛ yeelen a kɔnɔ de أصبحنا في زمان ee anw labanna k'an yɛrɛ ye waati de la نرى المنكر جاسما an bɛ konkonw ye kɔnkow ani kojuguw o de sabatilen don والمعاصي قائمة an bɛ alakotakow ye u jɔlen ولا يستطيع أحد منا أن ينبس ببنت شفا nka maa si tɛ se anw na k'a nɛ da عندها يذوب قلب المؤمن في جوفه a ko o kuma de la mumuni dusukun bɛ yeelen a kɔnɔ كما يذوب الملح في الماء i n'a fɔ kɔgɔ bɛ yeelen cogoya min na ji kɔnɔ مما يرى ولا يستطيع أن يغيره k'a sababuya kɛ a bɛ juguman minnu ye a ɲɛ na nka a tɛ se k'a yɛlɛma قال أويكون ذلك يا رسول الله؟ Salman al-Farisi ko ee Alakira, nin bɛ kɛ? قال نعم يا سلمان. Alakira ko nin bɛ kɛ dɛrɛ, ya Salman. ويؤتمن الخائن. O waati la, janfanciw, mɔgɔw bɛna da olu de la. ويخون الأمين. Danaya mɔgɔw, mɔgɔw bɛna olu de jate janfanciw ye. ويصدق الكاذب. Kalontigɛla, mɔgɔw bɛna olu de tiɲɛtigiya ka da u la. ويكذب الصادق. Tiɲɛtigi, mɔgɔw bɛna o kɛ kalontigɛla ye. قال أويكون ذلك يا رسول الله؟ Salman al-Farisi ko Alakira, nin bɛ kɛ? قال نعم يا سلمان. Alakira ko nɛɛma ni kisi b'a ma, nin bɛ kɛ dɛ, ya Salman. إن أولى الناس قوم I k'a dɔn mɔgɔw kɛrɛfɛ maa dɔw bɛ yen, المؤمن بينهم يمشي بالمخافة. Muminu o mɔgɔw cɛla, a bɛ tagama ni siranɲɛ de ye. إن تكلم أكلوه. N'a kumana, u b'a dun. وإن سكت مات بغيظه. N'a y'i makun fana, a bɛ sa n'a ka funu a n'a ka dusukasi ye. يا سلمان، ما قدست أمة لا ينتقم من قويها لضعيفها. A ko e Salman, manto si tɛ saniya, u tɛ ɲɛ sɔrɔ, manto min ni tajuru sara tɛ kɛ, ayiwa, fangatigiw la mun kosɔn ka se ka maa lafulenw ka hakɛ segin u ma, o tɛ kɛ manto min kɔnɔ, o manton o tɛ saniya, o tɛ ɲɛ sɔrɔ. قال أويكون ذلك يا رسول الله؟ Salman al-Farisi ko ee Alakira, nin fana bɛ kɛ, nin bɛna kɛ? قال نعم يا سلمان. Alakira ko o bɛna kɛ dɛ, ya Salman al-Farisi. وعندها يكون المطر قيظا. A ko o waati, n'o waati sera, sanji bɛ kɛ funteni kalama ye ka jigin mɔgɔw kan. والولد غيظا. Denw bɛ kɛ dusukasi ni funu ye ani tɔɔrɔ. وتفيض اللئام فيضا. Maa langolow ni maa jasilenw, olu de bɛ bɔn k'u caya kosɛbɛ fo k'o bɔn. وتغيض الكرام غيظا. Maabaw ni maa ɲumanw, olu de bɛ nagasi k'u dɔgɔya fo u bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. قال أويكون ذلك يا رسول الله؟ A ko ee Alakira, nin bɛ kɛ? قال نعم يا سلمان. Alakira ko naam ya Salman, nin bɛna kɛ dɛrɛ. وعندها يعظم رب المال. A ko o waati de la, nafolotigiw de bɛ bonya. ويباع الدين بالدنيا. Ayiwa, diinɛ bɛ feere diɲɛ kama. وتلتمس الدنيا بعمل الآخرة. Diɲɛ bɛ ɲini ni lahara baaraw ye, ka lahara baaraw kɛ ka diɲɛ de ɲini. واكتفى الرجال بالرجال. Cɛw bɛna u wasa don cɛw la. والنساء بالنساء. Musow bɛna u wasa don musow la. وتركب ذوات الفروج السروج. Tafebolotigiw, i k'a dɔn k'a fɔ u bɛna yɛlɛ, ayiwa, kirikew kan ani yɛlɛnkafɛnw kan. فعليهم من أمتي لعنة الله. Ne ka mantonw la kɔni, Alahu taala ka danga b'u kan, maa minnu bɛna nin kɛ. يا سلمان، Salman al-Farisi، عندها يعظم رب المال. ko n'o waati sera, nafolotigiw dama de bɛ bonya. يعظم الغني لغناه. Nafolotigi, a bɛ bonya a ka nafolotigiya de kosɔn. ومن احترم غنيا لغناه ذهب ثلثا دينه. Ni maa min ye nafolotigi bonya a ka nafolotigiya dama de kosɔn, i ka dɔn k'a fɔ i ka diinɛ, n'i y'a tila saba ye, fila bɛɛ lajɛlen tiɲɛna i bolo. يباع الدين بالدنيا. I k'a dɔn k'a fɔ, ayiwa, diinɛ fana, o bɛ feere ni diɲɛ de ye. تلتمس الدنيا بعمل الآخرة. Ayiwa, diɲɛ fana bɛ ɲini ni lahara baaraw de ye, ka lahara baaraw kɛ ka diɲɛ ɲini. اكتفى الرجال بالرجال. Cɛw bɛna u wasa don cɛw la. أعمال قوم لوط. O ye Seyidina Lutu ka mɔgɔw u ka baara ɲɔgɔnna ye, n'o ye gɔrijɛgɛniya ye. اكتفى الرجال بالرجال. Cɛw bɛna u wasa don u cɛ ɲɔgɔnw la. والنساء بالنساء. Musow fana bɛna u wasa don u muso ɲɔgɔnw la. وتركب ذوات الفروج السروج. Ayiwa, tafebolotigiw fana, u bɛna yɛlɛ kirikew kan ani yɛlɛnkafɛnw kan. المرأة تركب وتقود المراكب. O kɔrɔ ye, musow, a bɛna yɛlɛ yɛlɛnkafɛnw kan ka boli a yɛrɛ ye ka taa yɔrɔ la, yɔrɔ min mana diya. فعليهم من أمتي لعنة الله. Aa, o tigilamɔgɔw, n ka mantow la, Alahu taala ka danga b'u kan. يا سلمان، Ya Salman، عندها يلي أمتي أن يحكم أمتي قوم جثثهم جثث الناس. A ko Salman, o kuma de la sa, i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛna kɛ n ka mantow ka ɲɛmɔgɔw ye, o ye mɔgɔw de ye, maa minnu u farisogo ye adamadenw farisogow ye, olu de bɛna kɛ ɲɛmɔgɔw ye. وقلوبهم قلوب الشياطين. Nka o dusukunw ye sɛtana dusukunw de ye. إن تكلموا قتلوهم. N'u kumana, u b'u faga de. وإن سكتوا استباحوهم. N'u y'u makun fana, u bɛ dan kari u la. لا يرحمون صغيرا. U tɛ hinɛ denmisɛnnin na. ولا يوقرون كبيرا. U tɛ maakɔrɔba fana bonya. ألا ساء ما يزرون. Fɛn cɛ juguyara sa, u bɛ jurubu ko min kɛ nin ye. وتوطأ حرمتهم. Ayiwa, u ka lahɔrɔma n'u ka bonya, o bɛ cɔnkɔn ka dan kari o la. ويحار في حكمهم. Mɔgɔw bɛ kamana gan u ka kiiriw la an'u ka kibaruyaw la, mɔgɔw bɛ kamana gan u kun na. وعندها يا سلمان، N'o kɛra tuma min na sa, ya Salman، عندها تكون إمارة النساء. Salman, n'o kɛra sa, musow ka ɲɛmɔgɔya, o de bɛna kɛ sa, musow de bɛna kɛ ɲɛmɔgɔw ye. ومشاورة الإماء. Ayiwa, musow ka hakilina ɲini, o de bɛna kɛ sa. ونفوذ الصبيان على الناس. Denmisɛnninw ka fanga, o de bɛ taama mɔgɔw kan, o fana bɛna kɛ. وتكثر الشرط. O la, polisiw bɛna caya. وتتحلى ذكور أمتي بالذهب. O la, ne ka manton cɛmanw, olu fana bɛna masiri, ayiwa, ni sanu ye. يتحلى الرجال بالذهب. Cɛw bɛna u masiri ni sanu ye. ويتهاون بالزنا. U bɛ jɛnɛya kɔni fɛgɛnya, u t'o jate fɛn yɛrɛ ye. تتحلى ذكور أمتي بالذهب. Ne ka manton cɛmanw, u bɛna masiri ni sanu de ye. ويتهاون بالزنا. U bɛ jɛnɛya kɔni fɛgɛnya, u t'o jate kojugu yɛrɛ ye. وتظهر القينات، O la, dɔnkilidalaw, olu bɛna da kɛnɛ kan. المغنيات. O de ye dɔnkilidalamuso ani dɔnkilidalaw, u bɛna da kɛnɛ kan ka sanga sɔrɔ. ويتغنى بكتاب الله. Alahu Taala ka kitabu, n'o ye Kuranɛ ye, u bɛna o de kɛ dɔnkilida kan ye, ka dɔnkili da ni Alahu Taala ka kitabu ye. وتتكلم الرويبضة. A ko Arowayibida, o fana bɛ kuma n'o waati sera. قلت: بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Ne ko: ee Alakira, n b'i kuma bɔ ni n fa ni n ba ye, ya Alahu Taala ka ciden. وما الرويبضة؟ E ko Ruwayibida, o de bɛna kuma. Ruwayibida, o ye jɔn ye? O ye mun ye? قال: يتكلم في أمر العامة من لم يتكلم قبل. Alakira ko Ruwayibida, o ye jɔn ye? O ko maa de bɛna kuma foroba ko la, jama ka ko la, mɔgɔ min ma deli ka kuma ka tɛmɛ. أي من ليس له شأن ولا O وجاهة. kɔrɔ ye, mɔgɔw de bɛna kuma foroba ko la, jama ka ko la, mɔgɔ min bɛ yen, a tɛ ko dɔn, ayiwa, hakilima tɛ, ayiwa, maa ɲɛnama tɛ. يتكلم في أمر الناس ويحكم فيهم. Nka o tigilamɔgɔw, o de bɛna kuma jama ka ko la, o tigilamɔgɔw, o de bɛna jama mara. يا سلمان، A ko: e Salman، وعندها تزخرف المساجد. A ko n'o kɛra tuma min na sa, i ka dɔn k'a fɔ o bɛna misiriw de masiri o waati la. كما تزخرف الكنائس والبيع. A bɛ i n'a fɔ egiliziw bɛ masiri cogoya min na, a bɛ i n'a fɔ yahudiyaw ka batokɛsow fana bɛ masiri cogo min na, misiriw fana bɛna masiri i n'a fɔ o cogoya o waati la. وتحلى المصاحف بالذهب. Kuranna gafew, o bɛna o masiri ni sanu ye. وتطول المنابر. Misiri minbaru, o bɛ janya kosɛbɛ. وتكثر الصفاف. Ayiwa, sofuw bɛ caya misiri kɔnɔ, misiri falen bɛ sofuw la. والقلوب متباغضة. Nka k'a sɔrɔ u dusukun kɛn bɛ ka ɲɔgɔn kɔniya. والألسنة مختلفة. K'a sɔrɔ u nɛnkunw fɔlen don ɲɔgɔn kɔ. ونوالهم العفة. K'a sɔrɔ olu ka sɔnnifɛn kɔni, o ye fo n'i y'a caya dɛ. من أعطي شكر. Ni maa min n'a sɔnna, a bɛ barikada kɛ, a bɛ jɛ. ومن منع كفر. Ni maa min n'a ma sɔn, a bɛ kafiriya, a bɛ muruti. عندها يا سلمان، O kuma de la sa, ya Salman، يأتي سبايا من المشرق i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnɛmaminɛ dɔw bɛ na ka bɔ kɔrɔyan fanfɛla la والمغرب. ani ka bɔ tilebiyan fanfɛla fana na. تكون من أمتي. O bɛna kɛ ne ka mantonw la. فويل للضعفاء منهم. Ee, bɔnɛ bɛ maa lafulenw ye o maa ninnu na n'u nana. Ee, bɔnɛ bɛ maa lafulenw ye minnu bɛna, ayiwa, ka bɔ kɔrɔn fɛ ani tilebi fɛ ni ɲɛnɛmaminɛw kun don. وويل لهم من الله. Bɔnɛ bɛ olu fana ye ka bɔ Alahu Taala yɔrɔ. إن تكلموا قتلوا وإن Ayiwa, n'u kumana, u b'u faga. سكتوا قتلوا. N'u ma kunna fana, u b'u faga. موت على طاعة الله I ka sa k'i to Ala bato kan, خير من حياة على معصية الله. o ka fisa ka tɛmɛ ɲɛnɛmaya ka Ala kota kan. قال: أو يكون ذلك يا رسول الله؟ Salman al-Farisi ko: ee Ala kira, o bɛ kɛ? قال: نعم يا سلمان. سلمان. A ko ee Salman, o bɛ kɛ dɛrɛ. وعندها تشارك المرأة زوجها في أمره. A ko n'o kɛra tuma min na, musow bɛna a cɛ jɛ ɲɔgɔnya a ka koɲɛ la. Cɛ n'a muso, olu de bɛ jɛ k'u ka kow ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ n'o waati sera. عندها تشارك المرأة زوجها في أمره. O kuma de la, muso bɛ a cɛ jɛ ɲɔgɔnya a ka ko bɛɛ lajɛlen na. ويعق الرجل والده. Cɛ bɛ kɛ dangaden ye ka a bangebaa kota. ويبر صديقه. Nka a bɛ taa ɲumanya kɛ a teriw ye. يلبسون جلود الضأن على قلوب الذئاب. I k'a dɔn, o tigilamɔgɔw, sagagolo, u b'o ta k'o biri, ayiwa, surukuw dusukun de kan. علماؤهم شر من الجيفة. O tigilamɔgɔw, u ka dɔnnikɛlaw, o ka jugu ka tɛmɛ jifasogo kan. يلبسون جلود الضأن على قلوب الذئاب. U bɛ sagagolow ta k'o biri, ayiwa, surukuw dusukun kan. علماؤهم شر من U الجيفة. ka dɔnnikɛlaw, o ka jugu ka tɛmɛ jifa kan. قال: أو يكون ذلك يا رسول الله؟ Salman al-Farisi ko: ee Ala kira, o bɛna kɛ? قال: نعم يا سلمان. A ko: ee naam, o bɛ kɛ dɛ, ya Salman. وعندها تكون عبادتهم فيما بينهم التلاوة لها ولا يدرون ما فيها. A ko n'o waati sera, u ka bato u ni ɲɔgɔn cɛ, o ye ka bato kumakanw k'o fɔ u da la k'a kalan, nka min b'a kɔnɔ, u b'a la ka min fɔ, u t'o dɔn, u mago t'a la, u b'a kalan dɔrɔn u da la. يسمون في ملكوت السماوات والأرض Ayiwa, Ala taala ka marayɔrɔ la, sankolow la ani dugukolow la, ni maa siyaw, u b'u tɔgɔ wele o kɔnɔna na ko الأنجاس الأرجاس. maa nɔgɔlenw, maa katalenw, u tɔgɔ de y'o ye. Ala taala ka sankolo ni dugukolo la, Ala ka marayɔrɔw la, o bɛ o maaw wele ten de ko maa nɔgɔlenw don, ko maa katalenw don. قال: أو يكون ذلك يا رسول الله؟ Salman al-Farisi ko: ee Ala kira, o bɛ kɛ? قال: نعم يا سلمان. A ko: ee naam, o bɛ kɛ dɛ, ya Salman al-Farisi, nin bɛ kɛ. وعندها يتخذ كتاب الله مزاميرا. Aa, n'o waati sera, Ala taala ka kitabu, o bɛna o de kɛ ngɔni ye, ka ngɔni fɔ ni Ala taala ka kitabu ye. وينبذ كتاب الله وراء ظهورهم. Ala taala ka kitabu, o b'a kerun k'a fili o kɔfɛ. يعطلون الحدود. Ala taala ka hadu, a ye min kɛ a ka sariya la, o b'o bila k'o bin. ويميتون سنتي. Ni Ala kira ka sunna ani n ka taasira, o b'o faga. ويحيون البدع. Bidaw, u b'o de ɲɛnamaya. ولا يقام يومئذ بنصر الله. O don, u tɛ jɔ ka ɲɛsin Ala taala dɛmɛli ma dɛ. لا يأمرون بالمعروف. U tɛ yamaruya kɛ ni ɲuman kɛli ye. ولا ينهون عن المنكر. U tɛ fatanni kɛ fana ka bɔ kɔnkow ma. عندها يا سلمان O kuma dira, e ye Salman Alfarisi, يغار على الغلام كما يغار على الجارية. N'o waati sera, mɔgɔw bɛ keleya kamalenni cɛmaninw kan i n'a fɔ u bɛ keleya cogoya min na npogotigini musomanw kan. أي يخاف على الصبي كما يخاف على البنت. Kuma in kɔrɔ ye, siran bɛ kɛ, ayiwa, denmisɛnnin cɛmaninw, mɔgɔw bɛ siran u kan i n'a fɔ maa bɛ siran i denmuso kan cogoya min na, sabula o b'a sɔrɔ gɔrɔjigɛniw cayara, bɛɛ lajɛlen bɛ siran. I bɛ jɔrɔ i denmuso ko la, i bɛ tila ka jɔrɔ i denkɛ kow fana na, k'a sababuya kɛ gɔrɔjigɛniw ye. إن عندها يا سلمان A ko o waati de la, n'o kɛra, ya Salman, يغار على الغلام كما يغار على الجارية. mɔgɔ bɛ keleya, ayiwa, i ka kamalenni cɛmaninw kan i n'a fɔ cogoya min na n'i bɛ keleya, ayiwa, i denmusomaninw kan cogoya min na. ويخطب كما تخطب النساء. Ayiwa, Allahu akbar, kamalenni cɛmaninw fana, a bɛ ɲini i n'a fɔ musomaninw bɛ taa ɲini cogoya min na, ayiwa, cɛmaninw fana bɛ ɲini o cogoya de la. ويهيأ كما تهيأ المرأة. Ayiwa, kamalenni cɛmaninw fana, u bɛ labɛn de k'u masiri k'u labɛn i n'a fɔ, ayiwa, denmusomaninw ani npogotigininw fana bɛ labɛn k'u masiri cogoya min na, cɛmaninw fana bɛna masiri o cogoya kelen de la n'o waati sera. وعندها يا سلمان O kuma de la sa, ya Salman, تتقارب الأسواق. A ko suguw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na sa. قلت: بأبي أنت وأمي يا رسول الله. Ne ko: ee, n b'i kuma bɔ nin fa nin ba ye, ya Ala taala ka ciden. وما تقارب الأسواق؟ Ayiwa, suguw gɛrɛ ɲɔgɔn na, o kɔrɔ ye di? قال: كل يقول لا أبيع ولا أشتري. A ko o ye min ye, bɛɛ lajɛlen b'a fɔ: n tɛ feere kɛ, n tɛ sanni kɛ f'a ka kɛ n ta ye. Bɛɛ de b'o fɔ. O tuma na, o fana bɛna kɛ. ولا رازق غير الله. K'a sɔrɔ garijɛgɛ dibaa wɛrɛ tɛ yen fo n'a kɛra Alahu taala ye. يا سلمان، A ko ee Salman al-Farisi, عندها يليهم الجبابرة. O waati n'o sera tuma min na, i k'a dɔn k'a fɔ maa kana gɛlɛnw, olu de bɛ kɛ n ka mantɔn ninnu ɲɛmɔgɔw ye. Maa kana gɛlɛnw ka ɲɛmɔgɔya, o de bɛ na. ويمنعون حقوقهم. Nka u bɛ tila ka mɔgɔw bali u ka hakɛw la. ويملؤون قلوبهم رعبا. U b'u dusukunw fa ni siranɲɛ ye. فلا ترى إلا خائفا مرعوبا. I tɛ maa si ye fo n'a kɛra maa min sirannen don, maa min jatigɛlen don. يا سلمان، A ko ee Salman, عندها يرفع الحج. N'o waati sera, hiji bɛ kɔrɔta. فلا حج. Ee, hiji tɛ yen bilen koyi. يحج كبار الناس للهوى. Sabula n'o waati sera, mɔgɔkɔrɔbaw, olu bɛ taa hiji kɛ ni dingɔ de kosɔn. للنزهة ولتغيير الجو. Mun kosɔn? Ka se ka taa u sen bɔ ayiwa, u kɔnɔkɔrɔ, walama ka se ka taa turusiya la, u bɛ taa hiji kɛ ten de. وأوساط الناس للتجارة. Ala kotalaw fana bɛ taa hiji la jago kosɔn. وفقراء الناس للرياء والسمعة. Fantanw fana, olu bɛ taa hiji kɛ yɛrɛ yira ani tɔgɔ fɔ o kosɔn. قال: أو يكون ذلك؟ A ko ee Alakira, o bɛna kɛ? قال: نعم يا سلمان. A ko ee Salman, nin bɛ kɛ dɛrɛ. صلوات الله وسلامه Ala taala ka nɛɛma a n'a ka kisi, o bɛ Alakira kan, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An balimaw, a Sheikh Abdulhamid Kiski rahimahullah, a ye nin kutuba in de kɛ. Ayiwa, kutuba min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ, o de kosɔn an y'a ayiwa bayɛlɛma ka na bamanankan na aw ye. An b'a ɲini Ala taala fɛ, Ala k'an bɛn sababu ma ya Rabbi. Diɲɛ laban fitinɛw a n'a masibako, Ala ka silamɛ bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.